Inuku idansoko inuku. Nongawulu ane sumakawulu gerende yiri ane songa yiri. Inukumba ane fuka kume. Kede bito sala kasala kodo. Hito dola kadola kodo. Kopoi ane pai. Dansoko. Kede bi kumu fena fendi kumila. Inuko kabirine be makau kle. Ni ema tiga nyona wane ni te tiga nyona masadaga Allah anche mbani chi oh ni mo kumila bismillah isigi Odi simo bashite nana an korake ka kodo depuis an fa bana n korake ke men anje koro se tienko la ay du fe be yara ma to la barsa wakati ne kuma doko ne bolo ni korobara ko mina seguno la ne musota o bela fe on be ba le to la ni senu kan bolo do bolo abina to ayere nyaba la tega to ayere wakadi angani jefara ikomu o ni yafo ne tatu kanu ya ne te bashi akati bashite ne ko ne be nga barake en me jetu ne kote ne suma bable bable nga be don gede nega tigaw an fa fana ku don baga badi wa o ga don be yele manade la nya nyini yoro chamana ka nimine cheni yere la ma mo soro mi sera la le fa ran ko na la je mo nyete fenare alaje mu ya kono ne korga ni be ga tiga ga de mala isigi masadaga inuko idansoko inuko akonna la je ki bulu ni femme bora ni ya ka dungu ikoro ka bi jeto la je bulu kan tega do jina itaga do ifu shefa joro jumemen kula kana to mo wore ka makala de hali muso o kana makala sunani mo wore makala la ni ya ci yere bi ke yere sata ni shefanci dongodo ikoro ka bi jeto do ni suma bable ngoti babe ni afamia ni sera ngani shefanci kan fan ka ka tugula na fale la mina ne biya ti bashi jaran ko ju na kera chuga man bise ngani ma ibse kata misrani okake bimko palmo te nyonya ne fe sinu te nyonya ne fe ble nyo tache ani nyo mogosa je vitami nga anga baradu mimi nana on vene vake ne demso flaga ko joro bene nare
n'a fɔra denmusokɔrɔba fila bɛ ne bolo olu fila bɛ sera cɛlasigi a jɔrɔ tɛ Ala la Ala bɛ ko o ko la o tɛ tiɲɛ don o don ne kɔni bɛ dugawu kɛ furucɛ ɲuman bɛ Masa Aramani bolo Ala k'a nɔgɔya ne ta ni walitaw ye. An sɔgɔma ma. Nse da hɛrɛ sira Ala ka tile hɛrɛ Ala ka sabali kɛ Ala ka kɛ sago jugu ma Ala ka lamɔ si diya ne ko ɲɛle dun awɔ a bɛ gabugu na n ka siri bɔ ɲɛle wele ka diya Ɲele Namu ma bɛ k'i wele koyi ma bɔra ɲɛgɛn na awɔ a bɔra ɲɛgɛn na mais ɲɛ tɛ n ka daga la n bɛ taa ka wele lamɛn ka na awɔ an sɔgɔ ɲɛle sisan ne fo wagati ye e fɛ n wulila ka sɔrɔ e ma wuli ne tun bɛ tobili la gabugu hali ne tun bɛ tobili la e kɔni kan ka dɔn k'a fɔ ko sisan kan ka sɔrɔ ne wulila sɔgɔmada fɛ mɔgɔ fɛn fɔlɔ kan ka kɛ fɛn mun ye o ye k'i masaw fo o ye tiɲɛ nka n'a fɔra e dɔgɔnin yɛrɛ hakili b'o la ka tɛmɛ e ka ɲɛle jo t'a la yafa ma n'i ko tɛ n yafara i t'a di banicinin fɔ wa ne b'a fo nka a tɛ sɔn ka ne laminɛ dɛ ɲɛle ne ko ne bɛ kuma min fɔ e ɲɛna so kɔnɔ a tɛ don e tulo fɛ ne m'a fɔ e ɲɛna ko ne t'i ba yɛrɛ ye awɔ i y'a fo ale de y'i bɛɛ ye ka sogo ka dugu jɛ hali n'a m'i laminɛ a fo ne b'a fo o diyara n ye ɲɔ ko bɛ cogo di ɲɔ susura awɔ an y'o kɛ ka ban a ye taa cɛsiri tilela ko fɛ awɔ Ala ka tile hɛrɛ amina Ala ka saba ɲuman kɛ amina Ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma amina amina hali bi Ala ka bɛn sabati amina Ala ka furucɛ ko nɔgɔya amina se ala y'o dɔn amina ala k'i mɛn amina ala yɛrɛ ɲɛmɛ n'a ba dun a solila ka taa foro la n dalen don a la dɔɔni dɔrɔn u bɛ na hakiba ne yɛrɛ b'a dɔn ne y'a denmisɛnnin ninnu lamɔ cogo min denmisɛnnin ninnu ye mara de wolola wa u bɛ lamɔ mara kɔnɔna na ne yɛrɛ b'o dɔn Ala mɔgɔ sɛgɛnnen don sa cɛlasigi filɛ bɛn an sɔgɔma a da y'a sɔrɔ a to yen ne y'i bila a la i k'a kɛ yan bɛn ne kɔni bɛ yɔrɔ filanan a ka kan ne k'a minɛ ka fure la e ka sira jumɛn de bɛ ne ka yɔrɔ filanan i t'i nikun bɔ nikun na ni ka lafiya dɔɔni wa ɲa ma mi deli ala ka ma den ka fa ne ko mun de b'i kɔnɔ foyi tɛ ne kɔnɔ min y'i dɛmɛ baara la taa ka bɔ n ka da la n tɛ kuma caman fɛ i y'a faamuya i n'i ba n'i fa tere jugu ninnu walahi ni ne cɛ sababuya tɛ kɛ nin dun aw tɛ sigi a kɔnɔ i y'a faamuya ne k'i n'i ɲɛda taa tiɲɛni na e bɛ se ka kɛ tan cogo la k'e bɛ furu sɔrɔ ka ne to yan aw tɛ furu yan wa aw ka hɛrɛ ye fɛn fɛn a tɛ hɛrɛ sɔrɔ aw ɲɛna fugari kɔrɔ ninnu n'o ɲɛda taa tiɲɛni a filɛ yɛrɛ kan ka sisan bɛɛ goya na kɔkɛ bɛ na ne sɔrɔ yan a bɛ na nin dafalen sɔrɔ yan a bɛ fu siri nin da la ne yɛrɛ dabali banna subaga ninnu aw tɛ se ka ne dun walayi aw tɛ ne dun n'aw ye ne dun ne kolo bɛ bana aw la walayi ne yɛrɛ ka nin bila yɛrɛ ne yɛrɛ ka dusu bɔ Ala ne ko ba in bɛ mun nɔfɛ tuguni bonya sugu foyi tɛ ne ma min dɔ yira ba in na ni dadonyɔrɔ foyi t'a ni ba cɛla la an ni su o ni fa tɛ juru sɔrɔ olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ tiɲɛna mɔgɔninfin dan y'i se n'i k'a bonya a tɛ k'a dɔn ni dayɔrɔ tɛ ale ni ba cɛla la dɛ hali bi ala ka limaniya d'a ma ne kɔni tɛ découragé n ka daga lɛ an sɔnna baara lajɛ hɛrɛ sira ala ka tile yɛrɛ
Akainte ne mi fo jambari na. Mi fo doroni. Maje. Ne be kuma mun fɔ e ɲɛna. Est-ce que e y'a faamuya? I ka da la k'a fɔ ko ni Ala ma mɔgɔw jɛ balima kelen na, a b'aw sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ kelen ma. Maje, a ka di ne ye hali bi. Ne ma n'i ka wajibiba in na koyi. E yɛrɛ foli min bɛ digi ne na, Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Ne cɛ dɔrɔn de bɛna fɔ ko ne k'i fo koyi. Sinon i foli kisɛ kelen a nege tɛ ne na. Ne y'o faamuya. Nka i ni denw cɛla bɛ cogo di? Ne den jumɛn? Ɲele n'a dɔgɔmuso. Ɲele ko ne ma sɔgɔmada in na k'ale b'i fo k'i k'ale laminɛ. N b'a laminɛ mun na? N den don wa? Ou bien n ka wolo de don? Sabali sa. I den de ye ninnu ye ka sugu ka dugu jɛ. E de y'a ninnu wolo. Ni e y'a den mun wolo, o ye ne ta ye. A ka di i ka jisuma k'i koli ji la. I ka ninnu minɛ n'a fɔ i yɛrɛ wolodon. N'u ma ɲuman k'i la, u minɛ i k'u bugɔ. E den de don. Ne tɛ foyi fɔ walayi. I yɔrɔ dɛ, i ma fɛn min faamuya. E den ne den kelen tɛ dɛ. I y'a faamuya? Ne t'i ka wajibiba in minɛ. Sigi k'i denw waju. I y'a faamu n'i ko ten. Ala ka muɲu ni sabali d'an bɛɛ ma. A fɔ ni muso in bɛna to tan tɔ. Depuis Najɛ donna nin du in kɔnɔ don min na, ne cɛ n'a dɔgɔkɛ ma ɲɔgɔn kan fɔ. N'a fɔra furumuso danbe tɛ nin ye dɛ. Furumuso ɲuman bɛɛ lajɛlen ka Ala deli kan ka kɛ k'i cɛ n'a balimaw bɛn. Nka e donkan kɛra k'i cɛ n'a balimaw fara. Alahu akibaru. Hali bi ne dugawu kɛ Ala ka jisuma k'i koli ji la. Muɲu ni sabali bɛ Ala bolo, Ala k'a nɔgɔya i ye. Ando ina sene samia asigilelo senga dimseno e barake ala sonama nyina ntai ambi songa manji ba kelen sanyina dimseno e furu sene mun kenyina mi doke ay nyina fe on feri ama jatemne me manji ba kelen san ka duma obu deme sene na kosebe tiala ni jaranye an ngata bo furu la ta nyogon fe a jaranye kosebe me na sugo Seneti se ake ni seneke fente. Dimseno e barake nyina. Baro kaya? Aba. Nana. Awana na. Dimseno e barake nyina kwe. Ansera ka mashi kilen soro ka duma. Seneti se ake sani seneke fente wale. Abi. Anchi. Ama, Si. Paro. Anchi. Si. Kuma do ajara. Ajara. Si. Awere du. Alhamdulillah. Bashite. Ma. An tara kungola anana. Ti donga katu. Dimsenu dun a tara ka sokono. Dimsenu dun. Nyele ni da. Nyele be gabugu kono. Nyele. Nyele. Wele kana. Nyele kele ko kuloko de bala. Ba wele ka wele. No te sigo. O koro be forola o be dugu kono ya. Na sasa. Sisa ngba soro tara forola. Abenya. Ndo ke sera ka dimsino la famia. Abenya. Ba. Ibi se asigia. Zange do. Zange ko ni ma zange nyoko cheko do. Zange kele ko be sirani ere. Ala ka ba furo la ka sura ale fitini ngman ko ran. Ala tena le fu. Zange an bɔra foro la a taara suko a ka so kɔnɔ. Abi non I ka cɛ kolon tɛ yan. Ne b'a la a bɛ ɲɛ. Denmisɛnninw dun e mun wele? N y'a wele u bɛ na sisan. Foro don. A ka fisa denmisɛnninw ya baara kɛ ɲina. A danfɛnw don a ka fisa. O ye baara kɛ ɲina. An ce. An ba. Yɛlɛ an ce. Kɔri baasi tɛ? Ama. Ama taa kungo kɔnɔ joona dɛ. Ama an ce da kan jumɛn bɛ? Baasi tɛ kɔni. Ama an ce. Ama taa kungo kɔnɔ joona dɛ. Munna? A ye baara misɛnninw kɛ a ka teliya ka taa kɔrɔw nɔfɛ. U bɛ baara la ɲina koyi.
fleni isira furu makaba gunkaw nana I ka furu ko kuma na ma fe yeno dona nje nkungu ka jo ni samye bana ayaw chesri e be fe ka sosol ko la Naje Nam ko ke Minale ko ke ni dale ya Ki dansi Nse Mungu nunga dumuni mama katsa Nunga dumuni Obemo ala jina hera la de Andi na go furu la ko pare ngela Ne afiga dansi ni lo Eza ne ko ra la je Ayele la lu elenge Allah ke na fo ale de du fembe Ina fo go warba ale de kuna ta me du beka Ima follow Nini mabodu ngono Ika hera kifekele Ita yinyena Mai tu na fo fa bien no mishiu bawo sarao abe fatiene na an fa sara depuis ka to komi ale de kun wala le lu ay fe on be bla era to la E ko lega bay Nfi fere ininte bi ininte shidi Ni bi solution fe fete Ika ke Bomina mun fana fiye na ka faraka aka shubaga muso ya na de entre jugu Niti faga yinga dala yere di Ya famia ni bi mun ke ka ke e fana ibi tenta ni dusu ko tude ibi tenta ni dusu ko tude ma be ala e ka soro imi jane itita don doni e ni a iti fegu e be ni mam mesu wele mo ke iti fegu am tan ko de mon fo ha sabo soro ni ya ko girigiri abe chambe bulo de ye famia Muga mina mun fiye na ni ma wuli ka jɔ ni ma wuli ka jɔ mi yere ni mɔgɔ fɛn fɛn na I t'a sɔrɔ kani n'a tere jugu n'a muso subaga n'a denw to yen nɔ an tɛ hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ fugaru ninnu lɛgɛba ye ini I fa ba ɲɛnabɔ ni ko e ba I ni zanke ba ɲɛnabɔ ne tɛ e fa ye Wele ma su da ila de sinon ne tɛ e fa ye non tɛ ne tɛ e fa ye Wele Furu musumanin dame Mani ma pere furu kama sanfo E ma pere furu kama Ni anw y'a kɛ e ta kɛcogo la est-ce que aw kun bɛ wolo Ne deri fama wagati mun na o y'a sɔrɔ hali ne ma surunya e la I dɔgɔmuso si kun ka kɔrɔ ni ne ta ye sisan denmisɛnninw tɛ wa E yɛrɛ y'i ja e y'a ni wagati sɔrɔ I faso la Anw ka tile la I kun tɛ ni wagati sɔrɔ I faso la abada sini lajɛ si min ɲini ka bin n'a fɔra e b'anw kan ka yan nɔ Baro nin kuma in man jan koyi a b'a n'a fa de cɛ a bɛ zankɛ cɛ mun ye o ye tiɲɛ ko in to ani zankɛ cɛ n'Ala y'a bila yɔrɔ min awɔ Babylon ko ni sɛfan ni y'a ci diɲɛ don o ye n kɔrɔ ni karabali a ka ko cayara ten bi a ka don sera anw cɛla ko ten Mala Ijo sinsan de b'ale la a ka sinsan zankɛ wele ka na boli ka zankɛ wele ka na boli ka zankɛ wele ko bala sinsan wele no mako bi kelen na zamɛ balimaya la a ye Baro ayi yafa ma an k'i lasigi sɛ kɔnɔ kɛ a ka ɲi sa n kɔrɔ a kɛra cogo di zankɛ n kɔrɔ a kɛra cogo di ne n'i ka balimaya la bana ta zankɛ n tɛ k'i faamu dɛ don caman tɛmɛna bi sera zankɛ ne taatɔ filɛ nin ye zankɛ hakili to nin denw na
I ka hakili to i yɛrɛ denw na i ka hakili to i musow la Zankɛ nkalo nkalo bɛ diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ o tiɲɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ Ala b'a bɛɛ kɔrɔma Zankɛ i y'i ta kɛ Ala fana y'a ta kɛ i ye fɛn o fɛn kɛ ne bɔra bɛɛ kalama nka bamananw ko janfa o janfa a laban ye tagali ye bolo o bolo a laban ye tagali ye nin kɔni ye ne tagali ye i ma hakili to n kɔ la ka hakili to i yɛrɛ la Zankɛ don dɔ la ko b'i sɔrɔ i ma sigi ni mun ye wa nin kun ye ladilikan ye k'a fɔ i ɲɛna Najɛ. Boya. Kira ne ta hada ni kana to girin ga. Mun kɔrɔ ka sa ko ne ma ko ne ko ko kɛ k'ale t'o bɛɛ kalama. N kɔrɔ kuma dɔ ko ne kun bɛ ale dabali. Donc, d'accord, nous Soromandi, Duguma Bakrode, Diriba bine nyon soromandi. Poi, ani poi kampoi, kala kosa ani kurada bo onga duguti inyale. Duguti mimbe, na sigili kera here dugudom bela jenema. Kumba, duguti mimbe, ebi domina au ya soroka kanga dugu nyama eto kontana muso kontana demsano kontana onga dugu jiriba. Jiriba bismillah. Kori basiti la naga duguti. Kumba. Kor basi feitila aywa ni basi tila basi tiga jiligala min jaranya tiga jiligala nifu jilba bismillah aywa saha ne ka dugutigi jilba mandi flesa wallahi dugutigi fama kor man torati kon basi feitina kaneto yekere la basi memen soro min jaranya ha dugutigi klele dugu nyere fana dugu klele wa dugu ngadi min jaranya bebe jelige fe min jaranya jilba alhamdulillah amandanya toraka aw soro anga dugu kono kusebe bawo an bɛnbaw de kuruntu sigi ka aw bulon kɔnɔ kosɛbɛ dugutigi anki wari man tɔɔrɔ tɛ bisimila jeliba i bisimila jeliba wele bilala mɔgɔw ma u bɛ kan ka sumaya de dɔɔni awɔ u bɛ ka sumaya dɔɔni nka maa tɛ maa lakodɔn
lako dɔw bɛ se ka u lasumaya nka n b'a dɔn ne dugutigi kɔni ka ci sera an b'a kɔri baasi tɛ n zangɛ baasi bɛ yen dɛ ayiwa ayi n'a ko baasi bɛ yen an b'a lamɛn de anw tɛ fɛ k'o mɛn dugu in na yan dugu in baasi bɛ yen dugutigi naamu ne kɔrɔkɛ ka sudon ko bɛɛ kɛra yan nɔ a ma mɛn tiɲɛ don zangɛ a muso bɛ yen dɛ yɔrɔ a kɔni fɔra ko ni kɔrɔkɛ sara ko dɔgɔnin kan ka muso ta tiɲɛ n'a y'a ye man kan bɔ muso in nɔfɛ c'est que baasi dɔ de bɛ yen min ne kɔni fɛla tɛ min ye n'a ma ɲɛ ne kɔrɔkɛ sara an ka muso n'a denw gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ a tɛ n lamɛn fɔlɔ ne ta tɛ juguya kan ye dɛ a y'a lamɛn voilà ne ta tɛ juguya kan ye dɛ n b'a dɔn muso ye min ye barisa muso in tere man ɲi muso in tere man ɲi dɛ muso in bɛ dugu in kɔnɔ yan a bɛ san 27 bɔ kosɛbɛ a b'o bɔ n ma fili mɔgɔ min bɛ muso kɔkɔra ye dɛ an kɔni ma a subaya ko mɛn dugutigi tiɲɛ don an m'a mɛn fɔlɔ nka aw ka lamɛn bɛna min fana fɔ an ɲɛna ayiwa na min faamuya muso in tere man ɲi depuis a nadon an bɛɛ b'a dɔn an ka du kɔnɔ an yɛrɛ kɔni tun b'an fa ka dɔnni ko dɔn ne kɔrɔkɛ de ye an fa tiɲɛ ta dɔnni na o kama ale tun bɛ se ka muso in mara k'a k'a sago ye n'a ma ɲɛ ale tɛ yan nɔ bilen mun maa ma se k'a mara bi a tɛna kɛ tiɲɛni sababu ye an ka dugu kɔnɔ dugutigi naamu ja kuma tɛ si a ka fugara la ko ɲinɛ in kun da la mun kɔrɔkɛ muso a furu san 27 bi dugu in kɔnɔ e fa y'a ka suba ko dɔn a ma dugu dɔnnibaw la bɔ a kalama o y'o mara o kan o nana fatu e kɔrɔkɛ e fa tiɲɛ ta n'e kɔrɔkɛ fatura e kan k'i kɔrɔkɛ tiɲɛ ta e bɛ n'i jɔ a ma bi ko i bɛ tiɲɛ dɔn a dɔnni min tun bɛ ne kɔrɔkɛ la o tɛ ne la wa n tɛ se k'a bala awɔ n zangɛ kɔrɔfɔ faamuna e bɛ taa ni dugutigi mɔgɔw tila ka jɔ la n b'i wele a hakɛ to ne ka dugutigi jeliba ɲɛmaya kɔrɔ de ye o bɛɛ lajɛlen bɛna ta f'i ɲɛna i ka caya n'a kɛwale ye san 20 jɛn o tɛ jɛnden ye dɛ nka danaya o tɛ jateminɛ bali a y'a fɔ cogo min an k'a jateminɛ ji ɲɛma jɔlen na ni tinɛni ye min fɔ bama ɲɛkuruko la a dɔnbaga lajɛ y'a fɔ dɛ san 20 n'a bɛ jɛnna dugu kelen kan an tɛ so kelen dɛ ale de n'a bɛ so kelen an ka jateminɛ kɛ nin ye tiɲɛ ye o bɛ diya n ye jeliba naamu ne ka dugutigi e kɔni b'a kalama anw bɛ dugu in kɔnɔ yan an bɛnbaw de nɔ na kosɛbɛ olu de ye dugu in tu tigɛ k'a sa jugu n'a wara jugu gɛn kosɛbɛ o kɛra an bɛ bange dugu de ye dugu in ye yan muso man fisa ni cɛ ye cɛ man fisa ni muso ye kosɛbɛ hali lujuratɔw olu gasi sigilen don anw ka dugu in kɔnɔ yan n'o o kɛlen don ni zangɛ nana fɔ sisan i ka tali bɛ se muso min ma i nana fɔ ko o ye suba ye an ma maadenya bolo an m'a dabirilen mɔgɔ joli la k'o min o fana kan ka sɛgɛsɛgɛ o ye tiɲɛ ne ka dugutigi ayiwa n bɛna min fɔ a tiɲɛni diya yɛrɛ yɛrɛ la tiɲɛ tɛ n zangɛ fɛ tiɲɛ tɛ n zangɛ fɛ nka o tɛ se ka fɔ a ye hɔrɔn n'i y'a lamalo a hɔrɔnyaw ɲɛna hali n'a bɛna sɔn a bɛ ban o de y'a to n ko a kan n tɛ da nafigi la o y'a sɔrɔ ani ɲɛji ma s'i ma dɛ ne ka dugutigi nin fana ye tiɲɛ ne ye min fɔ ɲɛna lanaya kana to an kana jateminɛ n an k'a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don an k'a jateminɛ lanaya tɛ sɛgɛsɛgɛ bali e tɛ fɛ k'o de fɔ wa nin ye tiɲɛ an b'o fana kɛ jeliba n b'o ko ɲɛ to e yɛrɛ jeliba bolo baasi t'a e k'a sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ muso in
a toro mai walima suba blendo e bino nya fo ni dugutigi ayiwa baasi tɛ ne ka dugutigi o tɛ baasi ye o ko tɛ bila ka waati jan kɛ ne jelikɛ n bɛ sira ɲini n bɛ n ka ci dɔw woloma n bɛ sɔrɔ ka don yen n b'o ko ɲɛɲini ni n ka jeliya fɛɛrɛ ye ni n ka hakilisigi ye ka sɔrɔ n ma n da waga k'a ɲininka a la bari jeliya kɔrɔ ye ka ko dɔ ka tila k'a kɔrɔ dɔn ne ka dugutigi n bɛ sira ɲini. Jeliba naamu e kɔni b'a kalama dugu kɔma ko ba ye sini kosɛbɛ walahi sini i b'a ɲɛfɔ n ye baasi tɛ i kana fɔ k'i b'i yɛrɛ sɛgɛn ka na dugutigi bulon na tuguni baasi foyi t'a la sini t'an ka kɔmɔkoba in yan n ko nin ko in kabako don e wele ni fɔtɔ kɔmɔtigi wele ni fɔtɔ e wele ni y'o ye kɔmɔtigi wele ni fɔtɔ dugutigi ala ka tile nɔgɔya n b'i fo jeliba n b'i fo nin tɛ kɔrɔfɔ ye n'i bɛ dugu kunna i b'a bɛɛ mɛn i b'a bɛɛ ye wa i kan k'i da don a bɛɛ la n'i don cogo ɲuman ye dugutigi ne bɛ sira ɲini sɛbɛn b'i bolo nɔgɔ caman wula ko an bɛ se fo n'Ala sɔnna u b'a mɛn. I tɛ ka n ka sɛgɛn lafiya bɔ. Ne fini sɛgɛnnen ba de don. Da. Sɔrɔ baara in ka jugu dɛ. Nka e wolola k'a munun to a la bi. Han? Ma i b'a dɔn kɛ n'a ka ni ba banna kɛ mɔgɔw bɛ ne filɛ cogo min na ani filɛta tɛ kelen ye. O tɛ sa. I b'a dɔn hinɛ bɛ dugudenw de la. U bɛ k'i filɛ. Olu bɛ k'u filɛ ni miiriya jugu o tɛ kelen ye dɛ. I b'a kalama ni mɔgɔ mansa fatura. I hinɛ bɛ hakilina bɛɛ lajɛlen minɛ. I y'a faamuya. U bɛ ne filɛ i n'a fɔ ka kasi i n'a fɔ kana kasi u bɛ ne filɛ ten ye kare kɔnɔ. O ye tiɲɛ. Sinon cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen nɔ k'a to balo la. Fɛn bɛɛ lajɛlen tun b'a bolo. I y'a faamuya. Cɛkɔrɔba in nana fatu. O bɛɛ la fɛn b'a bolo dɛ. Ale de tun bɛ geribuw sɔn. Nka a fatulen a n'a ka fɛntigiya mɔgɔw tun bɛ bɔ kɛnɛma ka taa hinɛ a denw na so kɔnɔ. I b'a dɔn u bɛ hinɛ o la mun na sabula cɛkɔrɔba tɛ yen. U ɲɛ jɔyɔrɔ tun y'o min ye o tunun na. Bon minnu fɛnɛ hinɛn'a la a bɛ u ɲɛ jɔyɔrɔ fɛnɛ denmisɛnninw ɲɛ jɔyɔrɔ fa quoi. Ni masa fatura mɔgɔ hakilima bɛɛ lajɛlen bɛ hinɛ la ka n'o kɛ kojugu ye a mɛn. Ne bɛ ka na hin. Awɔ. I bɛ na mun kɛ yan? An cɛ ne fa. A kana fo ci min fɔra y'aw mɔ mɛn yan. Ne fa ci wa? A ka di ye i ka bɔ fili la dɛ ci foyi ma fɔ an ye. Aw nana mun ɲini foro kɔnɔ yan. Foro kɔnɔ wa? Aw nana mun ɲini foro kɔnɔ wa? Yan aw ka foro de. Ne fa ka foro. Ko yan ye aw ka foro ye wa. Foro bɔ aw taya la ka ban koyi. Foro bɔla aw taya la ka ban a mɛnna. Fa ka foro. Ne fa. E fa jumɛn? Bi deli ala kama. Ni foro in bɛ ne cɛ bolo a ka ca ni san 25 ye bi. Bi n'a fɔra tileganden de ne fɛ k'o bɔra an taya la. Ma se ka nin faamuya cogo si la. O kuma ni ma se ka faamuya n bɛ se ka mun f'i ye kuma la surunya la taa so i ka taa ɲininkali kɛ. Ne fa. Ka ɲɛ. A tɛ so taga kun bɔ koyi. E ye dunan ye nin foro ko in na. Ni foro in tɛ se ka minɛ anw na cogo si la. Ko bɛɛ dara anw ka nin dugu in kɔnɔna na yan nɔ. An y'a bɛɛ ko. Nka foro ko in ni ala sɔnna ma ni foro fɛnɛ tɛ bɔ an taya la. Foro bɔlen kɔrɔ ko aw taya la. Foro kɛra ne ta ye ka ban. Wa n t'i fɛ k'aw ye foro in kɔnɔ a bilen. A y'a faamu wa? O cogoya la. Aw ka tɛ sisan. Sinon an bɛ tɛmɛ o bɛ bɔ a la dɛ. Ne fa. Ne de ta de don. Ne de ye foro san. Foro kɛra ne ta ye. I fɛ y'a kɛ cogo min. Kana kɛ ten. Ni foro ye ne cɛ tɛ ye. Ne cɛ fatura. Ne muso cɛ fatulen de ye. Ne cɛ fatura. Jigiya foyi tɛ n na. O kuma ne de ye cɛ faga. O ye tiɲɛ. I ma ne cɛ faga. Nka i ka da la k'a fɔ ko nin foro ye ne cɛ tɛ ye depuis a ma fatu. Ne tɛ se k'o dɔn.
foro ye cɛ ta ye foro tɛ cɛ ta ye foro b'i di ne ma don min na an b'a fɔ ne k'e cɛ ta don foro feerela ne ma de ne y'a san i y'a faamu jɔn y'a foro feere ne ma taa so i ka taa ɲininkali kɛ ko jɔn ye foro feere taa ne o kuma tɛ ne bolo wa n tɛ fɛ ka ɲɛ tugun ka yɛlɛ k'aw to yan bilen a ye taa ka bɔ yan n kana n'aw sɔrɔ foro kɔnɔ yan bilen dɛ to an bɛ tɛmɛ o bɛ bɔ a la nin ko an ka ko to Masa Aramani ma yan dalen dɔ la an ka bɛ to Masa Aramani ma e kɔni an ka bɛ to Masa Aramani ma da foro in tɛ minɛ na cɛ n ka taa ka bɔ n ka foro la mun de bɛ yen mun de bɛ yen an tora wei Mamadi di quoi wa a tɛ mun kalama ni jaba in aw ta tɛ bilen dɛ jaba bɛɛ de ye ne ta ye sisan kɔni n bɛna nin bɛɛ de labɛn k'a feere ka wari kɛ n yɛrɛ ta ye a banna